Balajugu a ye Balabugu sigi a ma da mɔgɔ si la a dalen tɛ buna hadamaden sen fila de la a ye mun kɛ a lakɔlɔsilibaw n'i y'o ye i b'a fɔ ko jɔn nka nin si tɛ jɔn ye nin bɛɛ ye Balajugu denw de ye fɔ n'a a bɔra maa kelen na ni o bɛ a numan fɛ sanga ani waati o ko in bɛna laban cogo di Balajugu ka sanyɛlɛnɛ ladaw Balajugu a tun mana don a ka cɛso la a bɛ kalo 7 tile 7 ɛri 7 a b'o de kɛ a ka cɛso kɔnɔ a bɛ bɔ don min wula a ka dalajɔba o maa 2 dɔrɔn de b'a ye Balajugu ni olu bɛ bɔ u bɛ taa a ka laadaw la tile laada jumɛn ni jumɛn Balajugu ka san kɔnɔ koko kelen Balajugu ka dagaba sɔnni Balajugu a denkɛ dɔ de bɛ yen nɔ muso in si t'a dɔn ko y'a den ye dukɔnɔmɔgɔ si t'a dɔn ko y'a den ye o ye jɛni o ye a kinifɛ jɔba de maa min bɛ kɛ Balajugu kinifɛ sanga ani waati o ye Balajugu den ye o kɛra Balajugu den ye cogo di o nana cogo di mun y'u sɔrɔ mun kɛra a la ko dɔ bɛ sɔrɔ Balajugu ka ɲɛnamaya la min dogolen bɛ an na a ye jɛ an ka fara ɲɔgɔn kan an ka Balajugu an k'a lajɛ
Ni a bɔr'o la a bɛ segin a bɛna a ka so. A bɛna bisimila a ka du kɔnɔ. A ka hɔrɔnmuso u bɛna laadala kilen kɛ a ɲɛ. A ka hɔrɔnmuso u bɛna bisimila. Hɔrɔnmuso bɛɛ bɛna n'a ka nisɔndiyafɛn ye. Hɔrɔnmuso fɔlɔ ale bɛna n'a ka nisɔndiyafɛn ye, ale b'o sigi a b'a jɔ. Filanan bɛ ten fo ka taa se sabanan ma. Balajugu b'a ka hɔrɔnmuso ninnu lajɛ ka u ka nisɔndiyafɛn ninnu lajɛ. A bɛ dimi, a bɛ funteni. Balajugu dimikun ye mun ye? Balajugu funtenikun ye mun ye? Lamɛnbaaw, Balajugu ye den kelen de ye. Juguya de ye Balajugu bɔ a ka dugu la ni ka na a sigi Balabugu. O juguya ye mun ye? Dugumɔgɔw ye juguya kɛ a fa la k'a fa janfa, ka a ba kɔnɔma to a la. A ba nana jigin. Ba fɛnɛ tanyana ka Balajugu to san 12 la. Nka sani ba in ka tanya, mun ni mun tun bɛ Balajugu bolo? A n'a ba kun farala ɲɔgɔn kan ka sɔforo dɔ bin, ka kabaforo bin, ni ka maloforo bin. O de kama a ka musow nalen a bisimila n'o bisimila fɛn ninnu, a funtenina. A miiri jiginna a bamuso la. O de la a bɛ taa a ka nikɛnɛ karaba ka taa o sɔn ni ka taasi bila kɛ a bamuso ye. N'i ye Balajugu ye boli la, fɛn tɛ boli a kɔ, ale de bɛ boli fɛn kɔ. Balaw bɛɛ la juguman, Balajugu. Wa o ta bannen ye koyi. Balajugu a muso, a ka hɔrɔnmuso, u si tɛ se k'u kali k'u siɲɛ k'a fɔ ko Balajugu ye su kelen jɛ u kelen kelenna si la. Muso camantigi tɔw olu bɛ su bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ, nka Balajugu ale ta tɛ kɛ ten. Ala ye su o su da, Balajugu bɛ si a muso in kelen kelen bɛɛ fɛ. Fo n'a a bɔra a ka laadala kilen waati la, n'o y'a ka kalo 7 ni tile 7 ani waati 7 min n'a b'o kɛ, ni tubabuw ko ma ko heure 7 n'a b'o kɛ a ka cɛso kɔnɔ. N'a bɔra o waati la, su o su Balajugu bɛ si a muso in bɛɛ kelen kelenna fɛ.
O de kosɔn lamɛnbaaw yala balajugu a ka juguya ye fariya de ye wa walima a ka juguya ye n'a fɔ an bɛɛ bɛ juguya min dɔn o de don wa aw ni ne an bɛna jɛre ko o lajɛ ɲɔgɔn fɛ nin sinima in kɔnɔ ko min y'a sɔrɔ an bɛɛ lajɛlen kan ka faamuya sɔrɔ yala mɔgɔ kan ka da buna hadamaden sen fila la wa walima mɔgɔ man ka da buna hadamaden sen fila la balajugu den kelen balajugu masakɛ mandi balajugu masakɛ jugu balajugu masakɛ farin wa nin jɛ in tɛna se ka lajɛ aw kɔ fiyewu aw mun ye kanubagaw ye a y'an dɛmɛ an mago bɛ masakɛ masiriw la an mago bɛ masamuso masiriw la an mago bɛ lajali fɛn caman de la walasa a kana se ka nin sinima ɲumanba in ka se ka a tɔ lajɛ nin ye fɛn kunkurunin dɔrɔn de ye nin ye yirali dɔrɔn de ye aw la nka bala ka jugu ni nin bɛɛ ye bala ka jugu ni nin bɛɛ ye ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka an wele 79 59 93 86 walima 76 31 05 12 walima 90 19 60 74 n'o si m'i diya 66 92 25 47 a tɛ sɔrɔ wɛrɛ si Torche Communication wa a bɛ bila an ka chaîne YouTube de sanfɛ n'o ye réalisateur Choco Torche toujours plus haut. Balajugu Balajugu